bolo jɔyɔrɔ caman na maaw k'a ma ko fasoden jugu don dɔw k'a ma k'a tɛ maa bonya dɔw k'a ma k'a ye maaw tɔɔrɔ bɛɛ y'i ta fɔ mais bi ni mɔgɔ bɛ se ka courage sɔrɔ k'a fɔ Abdou Niang tiɲɛ la i ye min fɔ tiɲɛ don barisabula gouvernement ka communiqué Abdou Niang bɛna a détaillé kuma minnu b'a kɔnɔ maloya t'a la foyi t'a la kuma bɛɛ bɛna ta k'a walanga k'a da bɛɛ b'i ta t'a la Abdou Niang le journaliste du peuple bonsoir. Boumabel, Obedi. Le grand neutralisant. Ni 5e colonie est en sigilé droit. Ouais. On va se retrouver Kalfa. Mais on va voir qui est tenu. Ni de bashi sana mido. On se yukun kono. Far colonie na je kibaria obe. Mali ni Burkina. Mali ni Burkina. Donc am se ka foko Sahel bi jouer. Burkina Guyana, Mali Guyana, Sahel de Guyana. Sahel de Guyana. Donc, a fait kele de. Il y a la sola machine. Oui. Fadembi donc kene kono. Ama fo kan tu jouer là. Anga Maliens be, ani Côte d'Ivoire, Ivoiriens te ñogon jouer. Ani Côte d'Ivoire jamana te ñogona. Fanga do de bukuna. Ni e ko bembal do ke jamana la. Farafina bela. Donc, ode fanga la anga code anga anolu ga meleke ti ñoye c'est vrai non on sait ga ñoye to shila donc mo ka tension num boy ambe balongo ni fenga ko hukumu de konal ouais ni kele bu ma fere wara fe Alassane bo te mesraw don abi asimi soro siraw don ça c'est vrai donc ka anga malien munum bu ka jamana kono ambu deli ka kumba uluka wa kumolu ka ube asimi yoro don ube colonel to ouais nous yara ni ñogon cɛ kodo voilà u ko ko kɛ voilà Abdou Niang i y'a fɔ cogo min na fɛn min ye Mali Burkina an b'a bila u kunna k'a fɔ c'est l'AES qui gagne ni kɔni nin ye o kuma na Ala n'a teri bɛ ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a match cɛ kunna o ɲuman na Maliens k'a fɔ aw ye nin match in u bɛ fɛ k'u profiter ka don a kɔnɔ u kababulen don ka taa maillot san ka taa di mɔgɔ dɔw ma Burkina maillot k'o don dɔw kana ka kojugu dɔ kɛ u bɛ ka Mali maillot don dɔw kana ka kojugu dɔ kɛ u bɛ sɔn a bɛɛ ma politiciens ninnu bɛ sɔn a bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ yen bi o ye k'a fɔ dɔrɔn wa aw de ko aw ni Mali ni Burkina ye kelen a bɛ ko dɔ kɛ o kababulen don ka taa maillot san k'a don Burkina bɛ dɔ kana u bɛ ka Mali maillot san k'a don Burkina maillot san k'a don Malien dɔ kana ka tiɲɛni kɛ n'a ye ka a turu ta ka da an yɛrɛ kun a y'aw farati kosɛbɛ video a y'a partager a yɛlɛ hali bi lii bala ka yɛlɛ walima ka Burkina teni don awɔ ka kuma jugu fɔ Maliens ma walima ka Mali teni don kuma jugu fɔ Burkina u bɛ bon u labɛnnen don nin bɛɛ b'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na ko bi fɛn fɛn bɛ se ka AES in dan sira la u b'a kɛ hali u bɛ fɛ k'u profiter ballontan in fɛ absolument o de y'a kɛ est-ce que b'a kalama u yɛrɛ kun bolo ko u ka dugawu minɛ olu yɛrɛ ma k'u ni Sénégal ka bɛn Ala y'a bɛɛ kosɛbɛ Niang bi an y'i wele diyara n ye Ala y'a kɛ waati ye tiɲɛ d'i ma absolument an n'a sɔrɔ maaw da ka girin bɛɛ tɛ jɛ k'a f'i ma ko Niang a raison o ye dɔw fana ka taabolo ye n t'a fɔ ko Malien dɛ o ye dɔw ka taabolo ye i ye fɛn min kɛlɛ kunun a nana jɔ bi nka komi forobama y'a fɔ gouvernement yɛrɛ y'a fɔ ka communiqué kɔnɔ n b'a dɔn o de y'a to mɔgɔ caman tɛ kuma n'o tɛ e ye nin kuma fɛn caman fɔ wa point min ye accord ban fɛnɛ a point yɔrɔ dɔ bɛ yen e ka kuma bɛ na ye Niang gouvernement ye sinsin mun de kan ka dan sigi accord min na très bien Boubou diyara n ye kosɛbɛ communiqué fila de kɛra a communiqué fila bɛɛ kɔnɔ kuma bi tali kɛ ɲɔgɔn na dɔɔni u lielen don donc communiqué filanan o ye communiqué fɔlɔ conséquence de communiqué fɔlɔ kɔlɔlɔ c'est le communiqué numéro 064 o de kɔlɔlɔ bɛ communiqué numéro 065 kɔnɔ n'o ye k'a fɔ accord d'Alger ko yɛrɛ a banna pewu communiqué fɔlɔ in bɛ kuma Algérie fanga ye janfa ni juguya min ta ka Mali fanga sɛgɛrɛ communiqué 64 bɛ kuma i b'a ye n'i ye Mali gouvernement ka communiqué in lajɛ communiqué 064 mot dɔ bɛ yen a bɛ taa ka segin le mot hostilité les actes d'hostilité les manœuvres d'hostilité ka ɲɛsin Mali ma Algérie fanga bɛ k'o baara de kɛ a kuma kɔrɔ ye di hostilité bɛ kɛ ni sira caman de jamana dɔ ka attaqué ni cybernétique ka gouvernement ka sitew piraté k'o gundo ta o ye manœuvre d'hostilité dɔ ye o y'a dɔ ye a dɔ bɛ tali kɛ guerre informationnelle la état dɔ ka kibaruya jugu dilan ka nkalon dilan
rapport ou bien média sera fait ka jɛnsɛn jamana dɔ kan a nasira dɔ bɛ yen o bɛ tali kɛ état dɔ ka ti ingérer état dɔ ka affaire intérieure la élection sira fɛ walima accord d'Alger ko min n'an b'a kuma na o sira fɛ ka taa don jamana ka affaire la a objectifu a nasira ka can mais objectifu ti varier objectifu ye mun ye ka jamana affaibli sécurité sira fɛ o y'a dɔ ye ka jamana ka intégrité a n'a ka souveraineté k'o bafouer a manœuvre d'hostilité effet ye ni saba de Algérie bi k'o de kɛ Mali la à travers le terrorisme à travers l'ingérence dans les affaires intérieures du Mali à travers le soutien aux organisations terroristes et aux citoyens maliens subversifs. Subversif. Avec point filanan Il fait un condamné. Mais fait qu'au point poignet. Point. Il communiqué là. Voilà. Les points, il y a des points très importants. Sababu Dourou. Mali autorité où il y a Irak à fort. Algérie Beka à Nini. Il y a fait un flamme Fongo acte de manœuvre d'hostilité conséquence. Atteinte à la sécurité et à la souveraineté. Donc manœuvre d'hostilité ni a yoro à conséquence ni de. Oui. Ou ba Nini kan ni de atteint. Ou beaucoup keni mouye acte Dourou à follow. Dja Mali ni CEDEAO be négociation na transition be djanya ati djanya. Algérie nana reke en kanu bagaye. Ko transition de la 16 mois. Donc Algérie min fo temenena. An bolo ko ɲuman sira don. Ko ɲuman don. Mais ni baden jugu ye koyi. Imposition de do ye, c'est-à-dire où ye Mali bla devant un fait accompli. Aw sago t'a la. Algérie de bi hali Mali ka transition durée décidée. Ka sɔrɔ ma autorité consultée, ka sɔrɔ ma peuple consulté, k'o fɛ la dɔn. Donc u ye nin de kɛ u ni tubabuw ani Union africaine ko bɛ t'o valider au niveau de l'Union africaine. Munna parce que Mali dossier fadeyani dɔ bɛ CEDEAO ni Algérie cɛ. Cogo di? Algérie bolo Mali ko dossier tɛ se ka tɛmɛ CEDEAO fɛ n'ale tɛ. Ale bolo ale ta de Mali ye. Ni hakili b'a la an ka autorités ni CEDEAO ye bɛnkan dɔ kɛ transition wagati bandaw ka wagati Algérie dimina. Oui. U ye kangari da ni communiqué dɔ ye ko Mali problème solution 90% ko Algérie de. Oui, Algérie ni fata. A wagati anw ye jaabili kɛ k'a fɔ o kɔrɔ ye di Mali problème fana 90% Algérie. Ça veut solution b'ale bolo wa cause fana y'ale. Kɛmɛ o kɛmɛ 90 ouais. O fɛɛrɛ b'ale bolo. Ça veut dire que Mali problème kɛmɛ o kɛmɛ 90 fana bi yen. O fana bɛ bɔ ale de la. Bon, Algérie ye miti dɔ de feere mɔgɔw ma. O de y'a to Malien mɛnna u ma Algérie kɔrɔ dɔn. U kɛn bɛ ka don u ka jamanadenw kun na ani Afrique peuple kun na ko u ni Faransi bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la. Oui. Ka kɛ i n'a fɔ Faransi y'u kɛlɛba ye. Et puis u bɛ fɛnw ta ka Faransi sɛgɛrɛ. Ti blaguer ni Faransi ye parce que n'i ye fanga bɛɛ bi fanga fɛn fɛn sigira diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ sigilen bɛ miti dɔ de kan. N'o miti benna a bɛ jamana o ye fanga ka ko bannen. Oui. Algérie ye kɛlɛ min kɛ ani su min bɔra u ka indépendance kɛlɛli la u ka fanga minnu nana ni waati laban na olu segira Faransi ma mais a tɛ se ka fɔ jamanadenw ye. C'est pourquoi ni Faransi ye faux pas dɔ kɛ kuma dɔ la l'autorité algérienne est obligée ka bɔ ka a disi gosi min bɛ Algérie jamanadenw motivé parce que le pouvoir tient par ce mythe. Algérie pouvoir politique est façadé de armée pouvoir be armée de bolo ye. Donc n'a donna ko ni Faransi do ou disqualifier de auprès de leur peuple. Parce que le peuple algérien déteste la France. Donc oui ni y'u ka fierté de Faransi tɛ se ka molobaliya kɛ. Awɔ parce que Faransi ye tɔɔrɔ min ni saya min da o kan ni Mali yɛrɛ Algérie dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ k'a ka territoire d'a ma k'a ka arme dama d'a ma k'a ka troupe d'a ma bi ka Algérie bɔ gɛlɛya kɔnɔ o Algérie kelen ni Faransi b'a la ka jɛ bi o Mali kelen contrôle la bi. Mali ci. Allahu Akbar. Deuxième raison, l'accueil sans concertation ni notification préalable au plus haut sommet de l'État algérien des citoyens maliens subversifs. Algérie Mali jamanaden dɔw bisimila k'a sɔrɔ ni Mali fanga ma kuma la
o ma ci lase Mali ma o de notification ye k'a lase an ma k'an bɛna ninnu bisimila o fana ma kɛ donc imam ka ɲininkali jaabi dɔ dɔn ko est ce que k'an ka autorité bɔra kalama dernière minute la k'u banna ka taa donc nin y'a siɲɛ filanan ye Mali autorité bɛ segin a kan ko anw ma concerté notification ma ci ko aw bɛna bisimila ye. mais olu a dun n'a fɔra ko ka n jafara de parce que a kɛna fɔ Mali. Donc ça veut dire que qui est piégé, ça veut dire que le gouvernement de piégera. Mali gouvernement de piégera. Donc aller ni Algérie fait wa ou bien Algérie kelen pe ou faire ou aller que politicien a utilisé ka fanga be cogo min na fois yɛrɛ a fɔ cogo min Algérie fana y'a utilisé ten wa k'a fɔ u bɛ Mali jigin dingɛ dɔ kɔnɔ wa c'est ça la question mais ce qui est sûr c'est l'État malien qui avait été piégé. Là donc ni mɔgɔ saba jɛ in na kuma min bɛ fɔ parce que fila bɛɛ ko ko ale t'a kalama welebaga ye mɔgɔ kelen de n'o ye Algérie Mali ko Mali autorité ko ale ma wele ale t'a kalama malien min taara fɛnɛ o ko non k'ale de piégera parce que ko autorité b'a kalama ale comme ale bɛ yen u ma sɔn ka na mais ni gouvernement communiqué la gouvernement b'a yira k'a fɔ ale ma bɔ nin si kalama cogo si la. Algérie a communiqué fila bɛɛ jaabi mais u ma sɔn ka nin yɔrɔ jaabi. Oui, Algérie ma sɔn ka nin yɔrɔ jaabi a b'a la. Ça veut dire que Wulibali de don. Oui. Donc ça veut dire clairement que Mali État de piéger les pièges kun dan bɛ Mali État de. Oui. Et nous disons bravo au renseignement extérieur. Du Mali renseignement kun bɛ baara. De l'avoir compris. Maintenant gundo wɛrɛ bange ye yan. O bange. Et bien, pourquoi en diplomatie, nous devons, l'Afrique doit être fière. Mali, de la diplomatie malienne. Diplomatie qui est dorsée Congolo Nyarami. Oui. Bon, j'enfant me mène kokono, à Kabo Haklima, Kodo de Benaki Conseil de sécurité là. Donataola. Mali gouvernement qui a sur décision. Aye, ça y est, Michi Taraka Michi Brilato. Ou Kembe Tia Sosorole. Oui. Donc, Mina Oyoro Nyafi Tarali Nyavina femme. Donc, au moment où nous bismillah, État Kamed Imam Diko Dema, Nirola. Subversif, ça veut dire quoi? Akal Lanini et Mali Fanga d'Afrilide. D'Afri. Donc, Imam est en Algérie. Algérie, beau acte d'hostilité là, contre le Mali. La CMA, au Fanabe Algérie, Kamankoro, au acte d'hostilité qu'il exécution de là. Donc, l'aile politique et donc ça veut dire que ni est sigili njati na Algérie i ba ka fɔ habitude ni a fente foyi ni hostilité Mali ɲagamini ko ni terrorisme ye ani ingérence au niveau politique. Donc o da kɛ Mali autorité ma wele parce que autorité n'a yɛrɛ ɲagami. Non, en langage clair, diplomatique souvent, ce qui a été décidé pour toi, sans toi et contre toi. Mao sigira ka fɛn o fɛn décidé e tɔgɔ la e tɛ yen i ma ɲininka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye janfan de ye complot de don u bɛ n'i jigin dingɛ min kɔnɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni a kɔrɔ de ye mais gouvernement y'a sɛbɛn o pour des citoyens subversifs nka ma deli ka deuxième point a y'a lajɛ Algérie ka réponse filɛ nin ye an bɛ ka da dɔ la an ka taa Mali ta la fɔlɔ donc an ka taa Mali ta la fɔlɔ ni i bɛ deuxième point de la dɛ nin kɔfɛ u ye mɔgɔ wɛrɛw reçoit n'o ye marifatigiw ye donc malien dɔ de ni marifatigiw ni Algérie de sigira ka Mali kuma fɔ ka sɔrɔ Mali faamaw t'a kalama diinɛ ɲɛmɔgɔ kɔfɛ min ka laɲini ye fanga binni ye parce que a y'i kale fana ko fanga in bɛ bin o fana kɔfɛ Algérie tilala ka marifatigiw bisimila minnu donna terrorisme da fɛ Mali justice b'a la ka u ɲini terrorisme ya wale de kama olu bɛ Algérie fanga ka tila k'u bisimila fo palais au plus haut sommet du k'u bisimila ye sans consulter le gouvernement du Mali sans même notifier au gouvernement du Mali. Troisième point jaja Algérie jamana kɔnɔna la bureau dɔ dayɛlɛlen bɛ terroriste ninnu o y'u sigiyɔrɔ de ye minnu bɛ ka Mali kɛlɛ ka bureau dayɛlɛ ka d'u ma k'o sigi yen donc ɲɔgɔnw bɛ kɛ yen donc ni gouvernement ye nin fɔ kuma tonnen de don an ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ka vocal lajɛ o vocal kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko Algérie fanga y'a wele ko misiriba dɔ bɛ yen misiri dɔrɔn tɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen min ɲɛsinnen bɛ Sahel ma problème crise minnu liélen don diinɛ na c'est-à-dire le terrorisme donc olu ɲɛsinnen b'o de ma gouvernement kan b'o bureau de ma wa
Bobo. C'est ça, il faut poser la question. Parce que le gouvernement a été clair. L'existence sur le territoire algérien des bureaux assurant la représentation de certains groupes signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation, devenus aujourd'hui acteurs terroristes. Donc, ça a été. Bureau de Kodo. Le gouvernement dit que des bureaux assurant la représentation de certains groupes signataires de l'accord. Malais munu tege be akoro kuma la ya nu be terrorisme wale la bureau de Dalé Algérie olu tola awo ka duma nyanga odo gouvernement tande do donc on ye mun fo ne tara kaso la taga wulila mun no fe ne kuma te wa ne be clé de ma mandat darane ga ngotani clé ala ka tiendem ki ya fota nyanga ne kuma to ne kona de i kuma clé ne fo clé di tonima il ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ ne dabali de bana ala ma kalo saba kɔnɔ tiɲɛ bangeli la parce que ko e ko dɔrɔn ko o kuma na fɛn min ye nin kulu marifatigi ninnu u ni ninnu kulu fɛnɛ hakilan kelen ɔ dɔw ko non ko walasa k'a fɔ k'u ye hakilan kelen ko f'u ka jɔ ka photo ta ou bien u ka jɛ ka bala fɔ ɲɔgɔn fɛ réunion yɛrɛ enregistrement n y'o fana bila ɲangi ala ma 3 mois kɔnɔ tiɲɛ bangera o sigili ta kɛ kelen kan gouvernement yɛrɛ min bɛ yen ni e yɛrɛ minɛla fanga min kama o yɛrɛ bɔra ka ni kɔni na kɔni au même moment 4e point 4e point ONU na mouvement des non alignés ani Russie ja olu bɛ kɛlɛ la wagati min ko ONU kɛmɛ ka sanction min da Mali kan ni Faransi ka laɲini ye ko ka wuli Algérie bɛ la k'a bɛ anw fɛ o bɛ ɲin juguya la ja Algérie de bɛ kɛlɛ la ji jukɔrɔ o bɛ ka Faransi appuyer sanction kana wuli e ko i balima jamana ye jamana min ye anw ye mugu ci Algérie ka indépendance kɛlɛ la contre la France Algérie ka taa jɔ o Faransi kelen kɔfɛ ONU na ka Mali juguya ɲangi fo ka diɲɛ wuli Algérie se ka se Mali la wallahi cɛkɔrɔba minnu sara olu de mɔdenw filɛ fanga la nin minnu ni binna olu de mɔdenw filɛ fanga la nin point 5 na laban sommet min kɛra sisan Ouganda n'o ye sommet des non alignés document déclaration finale Algérie ye chapitre dɔ sɛbɛn Mali kan k'o glisser ka don document final la bɔ taara ko kalama wagati min Abdoulaye Diop ninnu ni ministre tɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la donc sɛbɛnw kalanna Diop fɛ il a été vigilant il faut le saluer ni masu ni jamana hami tɛ ni bɛ tɛmɛ ka ministre dɔw sigilen sɔrɔ pɛrɛjɛ mina ni kafe min ni fɛngɛ carte de visite ta la dossier bɛ tɛmɛ et o bɛ y'a validelen de ye jamana kan mais a b'a ta kun dɔn mission min don mais n'a kuma i b'a kalama ko nin kun y'an tolen non moi je suis très fier de lui sincèrement n ka Abdoulaye Diop nin a y'a ye ko nin sɛbɛn jɔn de ye nin sɛbɛn Mali kan maa si ma kuma accord d'Alger ko kuma de don automatiquement tout le monde a su Algérie ni Faransi de ka baara don Allah donc Faransi an ye G5 Sahel gɛn ka MINUSMA gɛn CEDEAO affaibli la Faransi taara don sommet des non alignés fana kɔnɔ sisan Faransi a ye jɔn sɔrɔ ye o ye Algérie fanga de ye pour que ka Mali kɛlɛ bɛɛ k'a dɔn ko OTAN de bi Algérie kɔfɛ ka Mali kɛlɛ ni Faransi n ko Algérie population mana bɔ nin kalama e b'a kalama très important parce que Algérie population ka bɔ nin de kalama k'a fɔ ko Faransi min ye 3 millions des Algériens faga o Algérie kelen de ni Faransi bɛ ka jɛ bi wali jamanaw la Faransi min ye Algérie faga est ce que b'a kalama non fo Algérie population ka bɔ nin kalama parce que i b'a dɔn ko population dɔ ye de la k'e wele ka fɛn caman fɔ f'a bɛ kasi wallahi ko k'olu tɛ fɛ hali k'a mɛn u ka activiste dɔ fɛnɛ ne wele k'a fɔ ne ye ko mais k'an bɛ kuma min fɔ k'an tɛ se k'a dɔ fɔ français la olu ka taa n'a ye wa ne ko non k'an bɛ kuma maliyɛnw de u k'u jija u fɛnɛ k'u jija u t'a la donc au sommet Abdoulaye Diop ko vraiment a ye min don a la n'a ma ɲɛ tigi t'a la a y'a bɔ a la a ye nin kɔnɔ kuma yɛlɛma nin tɛ tiɲɛ ye Mali kɔnɔna na Abdoulaye Diop hakilina tigɛlen olu ɲɛna ko a bɔra a la donc u bɛna labɛn sabati k'u b'a valider a b'a nɔ na k'a tɛ bɔ a la jaja experts ka réunion kɛnɛ kan Algérie ka représentant min bɛ yen o y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma kelen tɛ don a la ni Algérie faamaw ka autorisation ma na
a filɛ nin ye Mali gouvernement ka a filɛ communiqué kɔnɔ bɛɛ ka taa lajɛ a filɛ point 5 Algérie dun ye communiqué kɛ sanni nin cɛ ko non ko nkalon dar'olu la k'olu ma nin sɛbɛn a y'a fɔ aw ma nin sɛbɛn experts ka réunion na jamana kelen pewu de ko k'a ti yɛlɛma mun na ko fo Algérie faamaw ka jɛn ka na o ye Algérie ka représentant ye aw dun ko k'aw tɛ et puis pour ka bila Algérie ma sincérité a ma hɔrɔnya bari Algérie de y'a communiqué k'a fɔ ko AES ka compte dɔ de taara nkalon ta k'a da ale la donc o yɔrɔ la ka sababu kɛ nin bɛɛ ye Abdoulaye Maïga ko Algérie faamu min b'u kun na u bɛ fili min na Mali tɛ u ka soforo ye awɔ n'o ye arrière cour ye Mali t'u ka senjɔsilan ye Abdoulaye Maïga u b'u taama jamana min kan u sago la Mali t'o jamana ye k'a fɔ k'u bɛ yɛrɛbaya ta ka Mali sɛgɛrɛ o jamana tɛ Mali ye a y'a bɛɛ sɛbɛn k'a fɔ fana de k'u bɛ tigɛnsoya ta ka Mali sɛgɛrɛ o jamana tɛ Mali ye o kɔfɛ transition ko k'u bɛ maliden ni diɲɛmɔgɔ bɛɛ de kɛ seere ye Algérie mɔgɔw ka jateminɛ kɛ Algérie bɛ ONU na membre minnu bɛ non permanent conseil sécurité la donc mɔgɔ 5 minnu bɛ décision ta olu bɛ yen donc tɛgɛrɛ fɔla dɔw faralen d'olu kan walasa ka voilà minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ ni dumuni jara jamana 5 bɛ dumuni na donc anw sigilen bɛ k'u layɛ bon na in jara koyi mɔgɔw k'a faamuya dɛ membre non permanent de don dɛ Algérie conseil sécurité membre non permanent de don a kɔrɔ suruma ye nin de ye jamana 5 in olu de bɛ dumuni kɛ donc anw a tɔ jamana 10 in n'o ye Gabon ni Tchad ni Algérie n'o ye olu sigilen don tɔw bɛ dumuni la wa na in jara e b'o ka jara ka taa olu ma ne dɛ jamana n'o ne tɛ ni dugu ninnu dɔw cɛ donc o place min b'u bolo conseil de sécurité la a laɲini ye diɲɛ kolo sumali de ko mɔgɔw ka jateminɛ danfara don o place min bɛ Algérie bolo ani Algérie filɛ nin ye baara min na terrorisme n'a fɔra ko ONU yɛrɛ sigi ye bɛɛ de ye ɲɛ basigi voilà basigi jama o conseil de sécurité membre dɔ nin y'o ka kɛta ye terroristes ladonni u kɔkɔli ka biro jamana wɛrɛ déstabiliseli ka biro d'u ma ka bila Mali la ko mɔgɔw yɛrɛ k'a lajɛ il s'adresse à la conscience des inconscients wallahi ala gouvernement ko o yɔrɔ la ko u bɛ nin acte condamné ka ɲini Algérie fɛ a ka jɔ 600 et cessez immédiatement. Au-delà de ça, sigiɲɔgɔnya de bi anw ni Algérie cɛ. A y'o rappelé o la. I tɛ fɛ min ka k'i la kana kɛ Mali la. O kama ko Mali transition a kunfan b'an na an b'a fɛ k'a dɔn quoi. Algérie jamanaden minnu bɛ yen n'olu ko u tɛ Algérie fɛ. Kabilikaw n'olu fana ye sema mɔgɔw ɲɔgɔnna ye Algérie. O ɲɛmɔgɔw Mali gouvernement k'olu bisimila k'olu wa Algérie fanga k'u bɛ kɛ cogo di Mali gouvernement de ye nin fɔ a ye tan a kunfan bɛ an na k'a dɔn voilà na an ye nin kɛ aw la n'an ye kabiliw lasigi aw bɛna kɛ cogo di et puis le Mali a pris un très bel exemple et donc i b'a dɔn k'a exemple ɲɛna fo k'a faga bɛn ala e non Mali c'est ni fanga in bɛ mɔgɔ nisɔndiya de quoi c'est vrai hali u ma kuma fɔ ni filan fila ye u ye kabiliw ta u tigɛ ma nommément k'a fɔ o kuma na problème bɛ yen hali bi et puis a y'a yira k'a fɔ ko kafiri min b'i fɛ yen dɛ tiɲɛnikɛla min b'i fɛ yen o k'i bɔra a k'i n'a fɔ n'i taara paracetamol ɲini n'o ma sɔrɔ n'i ye doliprane a bɛ antalgique ye quoi ya fɛn min tɛ bɛn e ma fɛn min tɛ bɛn e ma kabili fɛn fɛn y'i kun bɔ u b'i fa donc n'o mɔgɔ kelen de b'a la ko anw ka sigikafɔ kɛ n'an taw ye ko ka jamana yɔrɔ dɔ k'olu sago ye donc fɛn min tɛ bɛn e ma i b'a fɛ ko o diyagoya anw kan ni dalilu jumɛn ye autre point transition ko u bɛ hakili jigi kɛ Algérie faamaw ye u kana ɲinɛ tariku kɔ da sanni bi cɛ kunun de tɛmɛna badenya de tun bɛ Mali ni Algérie cɛ teriya de tun bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali y'o kɛ ni yɛrɛdi dɔw ye o yɛrɛdi ni ko kunnadali ka dabila fitiriwaleya fana o kan ka dabila donc u y'u hakili jigi Mali territoire de tun ye Algérie sɛmɛyɔrɔ ye a kɛra front filanan dayɛlɛla à partir du Mali u ka poste avancé tun bɛ yen Tɔnbukutu ni Gawo mugu ni kisɛ Algérie ni Faransi cɛ Mali sɔrɔsiw participera la ala ka hinɛ général Musa Traoré la ale depuis Mali bi autonomie na wallahi depuis an ma indépendance dafalen sɔrɔ depuis an bɛ autonomie na c'est vrai depuis an bɛ autonomie na. 2011 2012 2013 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022  2023 2024 2025 2026 2027 2028 2029 2030 2031 2032 2033 2034 2035 2036 2037 2038 2039 2040 2041 2042 2043 2044 2045 2046 2047 2048 2049 2050 2051 2052 2053 2054 2055 2056 2057 2058 2059 2060 2061 2062 2063 2064 2065 2066 2067 2068 2069 2070 2071 2072 2073 2074 2075 2076 2077 2078 2079 2080 2081 2082 2083 2084 2085 2086 2087 2088 2089 2090 2091 2092 2093 2094 2095 2096 2097 2098 2099 2000 2001 2002 2003 2004 2005 2006 2007 2008 2009 2010 2011 2012 2013 2014 2015 2016 2017 2018 2019
donc ko Algérie a laɲini ye mun ye ka Algérie bɔ jɔnya la u danbe ka segin u ma u ka lakodɔn diɲɛ kɔnɔ u ka indépendance ka lakodɔn o jamana kelen bɛ se ka nin kɛ anw na o lakodɔnnen kɔfɛ ni cogo di n'o de fina wala t'u dɛmɛ nin na bara fo n'a sɔrɔ maliyɛn dɔ de ma sa olu ye olu de mɔdenw bɛ fanga la bi o maliyɛn dɔw de mɔdenw bɛ balo la bi Boubou oui ne ye kuma wɛrɛ fɔ ye plateau in kan yan n y'a fɔ plateau caman kan gouvernement segira o fana kan jumɛn ko tiɲɛ don OTAN de taara Libi ci o kɔlɔlɔ nana firi Mali Niger Burkina kan n'o ye Sahel ye nka o dɔrɔn tɛ Algérie ka tan kɛ ka a yɛrɛ ka terrorisiw fa mɔgɔ miliyɔn o y'o de fa o denjugu o tɔ u nan'o de bila Mali frontière la ko GSPC o GSPC 2007 o de kɛra AQMI ye o AQMI ni YAD ninnu olu de filɛ ka joli sigi Sahel kɔnɔ o de don nin yɛrɛ de don ta donc Algérie k'a dɔn ni OTAN ye Libi ci n'o bɔnɛ bɛnna an kan olu fana ka guerre civile dɛ o kɔlɔlɔ de filɛ nin ye Sahel kan o gouvernement y'a bɛɛ de fɔ au lieu k'u k'anw dɛmɛ u bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ taa miiri dɔ de diyagoya anw kan alors que vous êtes partie du problème Mali labɛnnen don n'an ni Algérie bɛ jɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya bonya an ko an bɛ jamana mara sira min fɛ o ka ku i fɛ an ni jamana min bɛ jɛ o ka ku i fɛ et en même temps n'an bɛ jɛ min na malidenw ka hɛrɛ bɛ min na an b'o de kɛ n'aw bɛ sɔn o ma aw bisimila n'aw tɛ sɔn o ma aw mɔgɔ anw mɔgɔ communiqué filɛ nin toro communiqué i y'a fɔ k'a jɛ a point 5 i y'a bɛɛ ta a n'a kɔrɔ n'a sigikun nin ye Mali ta ye dɛ Algérie fana kumara bi donc nin de kɔfɛ gouvernement nana ni deuxième communiqué ye ko n'i y'a ye hali bi aw b'aw da don Maliko kuma la accord de b'o révélation bɛ yan de accord de bɛ yen accord bita kɔ bita ɲɛ ka sababuya kɛ nin walejugu ninnu ye terrorisiw ye accord sɔsɔ cogo bɛɛ la Mali gouvernement ye lettre kɛ ka ci aw ma a kɛra maa si ma kuma hali u ma dɔ fiɲɛ plusieurs fois o kɔfɛ Algérie kɛmɛ terrorisiw jatigi ye u b'a ɲini ka Mali ɲagami donc accord ko kuma k'a banna pewu sigikafɔ bɛna dayɛlɛ maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ groupe armé min bɛ yen k'e bɛ Mali ko la n'i tɛ terrorisme na i ni Mali gouvernement bɛ sigikafɔ kɛ u y'a bila dɛ Mali bɛ se ka mɔgɔ caman de démissionné ka bɔ CSP la dɛ voilà mɔgɔ caman de démissionné ka bɔ CSP la dɛ a tɔ bɛ yen a tɔ bɛ yen mais kɔrɔnfɛla kabila ɲɛmɔgɔ bɛɛ ko dialogue intermalien nin y'olu fɛla ye merci Gamou a balisé le terrain communauté bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ retrouver et donc ko Kidal ko finmanw dɔrɔn de bɛ yen ko jɛman bɛɛ y'a ye défilé kɛra cogo min non défilé nɔgɔ b'o la chapeau au gouverneur merci nin yɔrɔ la n'i y'a ye gouvernement ye décision ta ko accord banna janfan dɔ de tun bɛ yen Algérie ni France ye min labɛn conseil de sécurité la Boubou i b'a dɔn conseil de sécurité présidentiel a bɛna di Algérie de ma sɔnni tile 2 in na turu bɛna se Algérie de ma donc accord d'Alger ko in n'an tora palon na kan kɔnɔ u bɛ taa n'a kuma ye conseil de sécurité la donc u bɛ Russiw bila difficulté la kuma bɛɛ Russiw k'u ka veto da Maliko utiliser Maliko parce que veto utiliser fana implication caman de b'a la effectivement u bɛna Russiw bila di kuma bɛɛ u k'u ka veto utiliser Mali dossier donc la diplomatie malienne a réfléchi Algérie ni France bɛ k'u tɛgɛ nɔ u preselen ba u bɛ ni Algérie présidence sɔrɔ dɔrɔn présidence ta u bɛna coup min kɛ Mali la u ni Amérique donc u y'o t'o la Abdoulaye Diop n'a ka mɔgɔw bɛ réflexion na u ye papier kɛ ka ban ka ko in analyser donc gouvernement ye décision ta rapidement ka accord d'Alger k'a cɛ k'a bila ɲamanminɛn a banna pep donc foyi tɛ Mali kɔnɔ bilen u bɛ se ka u gulo min na k'u bɛ kuma foyi tɛ dossier in na sisan maintenant u bɛna taa terrain min u bɛ terrain min kan ni hali bi u dɛsɛra o ye rapport de force ye a y'a sɛbɛn ka terrorisme ɲaga a y'a sɛbɛn voilà en réalité janfan min tun bɛ yen an ka diplomatie sina k'a cɛ ten k'a bila kɛrɛfɛ i ye janfan min fɔ a kuma b'a ka communiqué kɔnɔ communiqué in ta autre point bi sɔgɔmada in na fo ka taa se wulada in na Algérie branche u ka militaires a n'u ka branche politique tasuma de wulilen bɛ u ni ɲɔgɔn non Algérie kalayara bi dɛ i b'a dɔn accord bi signé wagati min Algérie ministre des affaires étrangères min tun bɛ yen Rantam Lamra
ale ni u ka parce que Algérie pouvoir bi armée de bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya service secret mɔgɔ i y'o fɔ olu de bi décision imposer donc politique lamɛnra u dutera ale la k'a bɛ fɛ ka kɛ candidat ye a ka di Algériens ye force b'a la fana u y'ale écarté donc olu ka branche olu ka baara de dajira tan Mali ni Algérie filɛ nin ye ka sira min ta fana ni ani Algérie ka jɛ tiɲɛtɔ ye par l'ingérence des services secrets dans ces dossiers. O kɔrɔ Algérie échouera a ka diplomatie 30 ans au Mali. Algérie bila la médiation. Oui, parce qu'au niveau de Gilao, voilà. C'est vrai que maintenant le service extérieur là n'a pas bien travaillé. Parce qu'il y a eu coup de préparer. Algérie Wolf en fait d'une déstabilisation ni hostilité extérieure là. Et c'est pas qu'à bébé ka segi Algérie ma. Yo o de manga mi ka wuli bi Algérie yɛrɛ oui dama fanga ni ɲɔgɔn ni tasuma parce que ni u ka wari de tiɲɛna ta et puis u ka relation tiɲɛna u ka nafolo tiɲɛna u ka bon voisinage fɛnɛ tiɲɛna absolument ouais donc o jatigɛlen bi u ye communiqué dɔ kɛ u ka ministère des affaires étrangères u ye communiqué de presse dɔ kɛ kuma caman b'a kɔnɔ k'olu jigi tigɛra u kɛlen k'a mɛn ko gouvernement ye accord d'Alger ko ban u ka kuma u bɛ ka Mali menacer de voilà o ma olu yɛrɛ de terroriste ya voilà olu de don mais n ko armée ka puissance kɛra sababu ye an ka ɲinjuguw dɔn ka ɲinw dɔn ka jugu dɔn parce que fɛn o kun bɛ dogo la dɛmɛ na ji jukɔrɔ u nana ye k'a fɔ u ka représentants terrain kan olu mago sara mais an ka armée ka montabilité a yɛrɛ ɲana militaire aspect militaire ni aspect diplomatique de fɛ n'a y'an bila la an partenaire ça permet de savoir qui est qui oui donc tasuma dalen ninnu tɛgɛ donc a sponsor mago sara wari minnu donna la o dajira voilà pétrole ma sɔrɔ fɔlɔ uranium ma sɔrɔ fɔlɔ mago sa de bɛ yen Union européenne mago sa de fana filɛ nin ye o de la wulilen don k'u jɔ sira bɛɛ fɛ f'u ka donyɔrɔ sɔrɔ nin ko in kɔnɔ ONU fana tun bɛ nin labɛn na n'i bɛ kɔlɔsili kɛ ONU secrétaire général Antonio Guterres ye déclaration dɔ kɛ a bɛ indépendant kɔnɔ bi o déclaration u b'a yira k'a fɔ ko terrorisme ko filɛ nin ye Sahel kɔnɔ cogo min k'a tɛ se ka to tan ko f'u k'u impliqué aw ka sɔrɔdasi 15 ye san 10 kɛ Mali la k'aw na kun tɛ terrorisme kɛlɛli aw de ko ten aw gɛnnen de sisan aw na terrorisme kɛlɛ o jamana kɔnɔ c'est malhonnête u mago sara de o si kun sigilen tɛ n'a ye k'u bɛ se ka taa nin taa cogo la et surtout u ye banque caman bila problème na parce que banque dɔw kun ye engagement ta n'u ye o kun t'a miiri ko MINUSMA bɛ se ka taa comme ça effectivement économiquement problème bi posé Algérie ko cogo di a comme l'Algérie prend acte de cette décision dont elle tient à relever la gravité particulière pour le Mali lui-même. Quand il y a accord d'Alger, blali min kɛ nin ye ko Algérie y'a mɛn nka k'u b'a fɔ an ye kɔlɔlɔ min b'a la Mali kan fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an ka sigi n'o ye awɔ ko n'an t'o dɔn k'u b'o fɔ an ye k'an ka sigi k'an ye min ta nin ye ko kɔlɔlɔ min b'a la u bɛ fɛ ka nin fɔ an ye an k'a dɔn k'a fɔ min don pour toute la région qui aspire à la paix et à la sécurité o yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ Afrique de l'Ouest kɔlɔlɔ min bɛna bɔ a la an ka lakana ma an ka basigi ma ça veut dire que l'Algérie sera une menace pour la paix et la sécurité du Mali et de la région sinon vaga terroriste gɛnni e k'olu bisimila i fɛ yen k'a fɔ ko bɛnkan min tun bɛ o bɔrɔtɔli k'o de bɛna Mali bila basigibaliya la o de bɛna Sahel bila basigibaliya la e ye jɔn ye mais ne ma se ka min faamuya Ɲangi Algérie m'a fɔ a nɔkɛn kan k'a fɔ ko ninnu tɛ terroriste ye non a tɛ se ka jaabi o n'i ye Mali ka communiqué lajɛ Mali bɛ dénonciation kɛ ne yɛrɛ bolo ne kun sigilen bɛ ni min ye Algérie ka communiqué kɔnɔ komi e bɛ k'a kalan ka na ne bolo daminɛ de la a bɛna a ɲɛfɔ k'a yira k'a fɔ k'a bɛ Mali la dɔnniya k'a fɔ ko ninnu ma terroriste baara kɛ wa terroriste tɛ o kuma t'a kɔnɔ mais o kuma tɛmɛ ni kuma ye parce que n bɛ fɛ Maliyɛnw ko o danfani de faamu taa ni walanda ye donc u ka communiqué la sisan kuma tɔ bɛɛ u bɛ k'u adressé Mali peuple de la quand tu analyses mépris de don u bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ fanga tɛ Mali kɔnɔ min y'olu kuma ɲɔgɔn ye olu bɛ kuma malidenw de fɛ directement c'est-à-dire Mali y'olu ta ye quoi e b'o maliden dɔn wa o ni politique malien minnu cɛ voilà o de ye malidenw bolo donc ale ka nin kuma an bɛna segin a ma segin cogo la
min mɔgɔ tɛ kuma da sɔrɔ min kɔfɛ. A moins k'a se a ma ɲanga. Ala sɔnna an bɛna réunion kɛ o. Awɔ, a sɛgɛn ma sɛgɛn tugu. An bɛna réunion kɛ. Oui. On va poser des actes. Ni Ala sɔnna ma. An taa ni walanda ye. Donc ko an ka gouvernement ye kuma min fɔ olu ma k'o kuma ninnu tɛ tiɲɛ. Jalaki min dalen b'olu kan. K'olu ka ŋaniya ye nin ye olu ŋaniya ye nin ye. K'olu ŋaniya jɛlen don. Aw ŋaniya jɛlen don. Anw ka terroristes bɛ min. Ɲininkali bɛ yen de. U y'aw de fɛ yen. N'aw ŋaniya jɛlen don. A ye bureau dayɛlɛ ka di u ma. Oui. Vrai faux. U kun t'a miiri ko an ka jamana bɛ se ka. Service de renseignement bɛ se ka bɔ nin kalama. Kalama ko bureau yɛrɛ bɛ yen. Ko bureau yɛrɛ bɛ Algérie kɔnɔ. Tellement que Algérie service de renseignement yɛrɛ bolo k'ale fɔrilen don. Fɔrilen don. Mais ko saba kɛr'u la kɔsa in na ɲɔgɔn kan k'u sɔn dɛ. Ouais. Ka Kidali minɛ ka sɔrɔ ma bɔ a kalama. U ma Kidali minɛ cogo foyi dɔn. Ko anw furadama ko accord ko in ko an t'a fɛ koyi. Ko an ye ko dɔw kɛ k'o b'a yira ko an tɛ accord fɛ. O ko in fɔ an ko la. An ye MINUSMA gɛn. Algérie min ye Faransi ni ka intervention bloqué. Ka MINUSMA ka intervention bloqué. K'olu tɛ fɛ mɔgɔ ka na. A wagati DJ Dako ninnu ni Gamu ninnu a y'u ɲininka. U y'a ɲini Algérie fɛ donc Algérie ka fara an kan dɔrɔn u ka frontière yɔrɔ u ko o mɔgɔ ninnu kunbɛn yen. K'u kunbɛn yen. Armée Mali bi avancer u nɔfɛ. Algérie k'o tɛ kɛ. Faransi ko ale bɛ intervenir Algérie k'o tɛ kɛ. ONU ko a bɛ intervenir k'o tɛ kɛ. CEDEAO u k'o fana tɛ kɛ. O kuma an b'a kɛ cogo di? Hali MINUSMA sigilen n'o min kun ye mission africaine ye. Voilà. Algérie k'ale tɛ don o la. Voilà. Diba ma kɛ MINUSMA ye fɔlɔ. Donc a MINUSMA lama. Voilà. Voilà. Donc ni aw tilala k'a fɔ sisan ko MINUSMA gɛnni k'o ye problème ye. Est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la aw ni MINUSMA delila ka opposer? Est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la aw ni Faransi delila ka opposer? C'est ça la question. Autre chose, k'an bɛ ka kɛlɛkɛminɛn san kojugu. Ko kaburu olu y'an ye kɛlɛkɛminɛn san ba la. A y'a fɔ dɛ, Algérie y'a fɔ dɛ, Algérie yɛrɛ de ye Mali ka montant puissance yɛrɛ. Wa ko jamana wɛrɛw de bɛ k'o wari financer anw ye. L'intensification récente de leur programme d'armement financé par des pays tiers. Ah, faut y en appeler. Ça veut dire que Nyengo Denya Bala, Mali armée avec la force misoro, on risque de concurrencer l'Algérie. Et donc, nous une montée Torah Sénat dans 10 ans. Algérie a influencé la région. Voilà. Donc, Mali bena joie yɛrɛ u tɛna se ka molobaliya si kɛ Sahel kɔnɔ. Et puis o tɛ Mali dɔrɔn dɛ, Mali bɛna kɛ dugu wɛrɛ de jigi ye tugun. Et surtout, u ɲɛ bɛ idée min fana n'o y'u kamana gan, Niger ani Burkina ni Mali ka alliance. O ye Algérie ka influence Benin de ye Sahel kɔnɔ. Nin don. Donc, ni Maliden min taara ninnu dɛmɛ nin kɛlɛ la, jamana min tɛ fɛ e ka jamana ka armée e ka jamana équipeli ye problème ye o ma e t'a dɔn ko e jugu ye o ye fo e bɛ tila ka mais ɲangi ne ma min faamuya ko karisa e tɛ bɛn fɛ ko Mali tɛ bɛn fɛ ko mun na ko parce que ko Mali ye kɛlɛkɛminɛn san ne tun ma se ka Algérie ka nin communiquer parti in dɛ ko Mali tɛ bɛn fɛ Algérie ma se ka foyi fɔ ko kabini ale ye Mali ye kɛlɛkɛminɛn san nin yɛrɛ labɛn na k'ale y'a dɔn ko accord ni tiɲɛni bɛ ko bɛ Mali kɔnɔ donc min ka di ale ye armée ka position perdue accord ka signé. Voilà. Est-ce que b'a kalama bana fasa mais den fasa na tɛ sa tɛ balo so mo accord ni rébellion ni terroriste ngo jamana wɛrɛw de ka mɔgɔw do. Ka jamana dɔw de ka programme de. Ça fait terroriste yɛrɛ tɛ Mali la. Mais Algérie Mauritanie jamanaw de jɛn bɛ Mali la. C'est ça en réalité. Et puis Algérie i ye kuma min fɔ Algérie kuma daminɛ a fɔ Algérie ko dugu fɛn fɛn bɛ Sahel kɔnɔna la a kama ale ni Mauritanie de ma k'olu bɛɛ y'u cɛsiri Mali ka basigi la. Ale n'a dɔgɔnin Mauritanie parce que u fila de ye janfaci ye a y'a dɔgɔnin défense la yɛrɛ parce que a y'a dɔn kuma da t'o bolo donc ka ale olu bɛɛ y'u cɛsiri Mali ka basigi la ko mais ko Mali m'a dɔn olu ye k'olu bɛɛ contribuera Mali bɛ basigi cogo min na ko il est temps que ale ka kuma maliyɛnw fɛ mais Mali ɲɛmɔgɔw tɛ dɛ a ka nin ko il est temps que ale ka kuma malidenw fɛ ale tɛ kuma Mali fɛ a tɛ kuma Assimi fɛ Assimi tɛ maliden ye a tɛ kuma Choguel fɛ Choguel tɛ maliden ye Malikijaw tɛ maliden ye jɔn ye maliden ye minnu bɛ mouvement kɛ bi ko ka transition bɔ k'a bin olu de ye maliden parce que olu de bɛ Algérie sago kɛ kuma yɛrɛ ye nin ten yen donc Bubu yɔrɔ min na u y'u yɛrɛ mago sa Mali kɛlɛtɔ u y'u yɛrɛ ta tiɲɛ ko Mali taara mercenaires ta ka na u y'a fɔ mercenaires internationaux ko ka n'a yɛrɛ dɛmɛ mais mercenaires internationaux kɔrɔ ye di de
c'est-à-dire mercenaires n'u bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ taa kɛlɛw la quoi. olu fana ka ONU bɛ yan. Donc sisan ne b'a fɛ ka min dɔn quoi. c'est-à-dire nin yɔrɔ de la u ye miseli turu u balobaga tɛgɛ kin quoi. Awɔ. Algérie ka armement 60% a bɔra Russie. 70% ɲanga. O de bɔra Russie. Ɲanga 70% a bɛ ka dugu min kɔrɔma tigɛ. Voilà. Ko o de ka dugu ye mercenaire. Voilà. C'est pour k'a yira Russie la Russie bɛ ka discours mun tenir nkalon don. Voilà. Russie tɛ Mali partenaire ye. Burkina de bɛ Mali la. Algérie de ye Russie dénoté tan. Aw tɛ o. N'u donna Faransi kaman kɔrɔ. Wayi. Ani Américains y'u nɛgɛ. Russie min y'u kɔkɔ tan. Wayi. Ni y'u f'i ye fitiri waleyalen ye Russie fana ma. Voilà. Parce que Russie bɛ ka Mali dɛmɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye. U ye Mali ka affaire de kɛ yan. Mais u ye Mali de kunnawolo yan. Donc ni mercenaires b'anw fɛ yen terroristes bɛ min olu bɛ ale fɛ yen Algérie. Wayi. Olu ɲɛna ko anw t'a dɔn ko Algérie armée supplétifs de bi seulement armée kɔnɔ. Mais n b'o de don. Armée kan attaquer ni fɛn ninnu olu t'a dɔn ko olu ɲɛna ko anw t'a dɔn. Mais État islamique ni Yad ka mɔgɔw ye kɛlɛ min kɛ Menaka. U ye Algérie armée supplétif ma hakɛ min fa. C'est des centaines k'a filmer ka vidéo ci Algérie autorité ma ko an bɛ nalen. Mais n ko Mali O de ye fa don Algérie autorité la. U giribasara ka fan bɛɛ giriba ko accord ka appliquer a donna ta mais u bɛ ka Yad renforcer cogo de ɲini face à l'État islamique nin de b'a duguma. Ɲanga n ko carte yer'u kun. N ɲinɛna yɔrɔ dɔ kɔ. U ka nin sigikafɔ in n'u ye maliyɛnw ni fɛnw wele ka taga an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu b'a kɛnɛ kan an ka mɔgɔ minnu b'a kɛnɛ kan olu tun y'a fɔ i ka kuma Algérie autorité bɛ k'i adressé maliyɛn minnu na voilà o ye u ka janfa ci u ni minnu bɛ jɛ la janfa la o de ye maliyɛnw ye révélation min bɛ yan yɔrɔ ne y'a f'i ye yan jumɛn ko minnu photo yira la n k'o dɔrɔn tun tɛ i y'a fɔ dɛ ko dɔw bɛ yen k'olu ma fɔ olu ma fɔ i y'a fɔ donc wayi diinɛ ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen ale de ko k'u ka Mali politiki mɔgɔ dɔw fara a kan a kana dan terroristes ni ale dɔrɔn ma donc ka politiki mɔgɔw wele olu fana ka na Algérie la ilaha illallah u ye mɔgɔ fila proposer n bɛ fila tɔgɔ fɔ bi a fɔ ɲang Umar Mariko ani Cɛma Iber u y'olu fila proposer u y'a fɔ Cɛma ye ani Mariko ye ou pas n tɛ se k'o confirmer mais ni fila proposera Algérie ɲang i ko cogo di kosɛbɛ ni fila proposera donc o de y'a kɛ Umar Mariko ko ka Sema sigilen bɛ k'a bɛ accord kɔnɔna la k'an taara nkalon ta ka na Sema na ko terroriste ka sɔrɔ terroriste tɛ voilà ko Mali ko bɛɛ bɛ bɛn fɛ et puis ni Algérie ka communiqué de ya depuis ko in daminɛna Algérie ka communiqué de bon Algérie ka communiqué ɲang n'i ye nin ta ani Mariko ka kuma a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na voilà et puis a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na Mariko ka kuma u b'a ɲininka siɲɛ fila oui solution ye fanga in benni de ye wa u b'a ɲininka a ka réponse fɔlɔ t'u satisfait u bɛ segin question kan k'a ɲininka tugun objectif ye nin de ye a b'a fɔ nin de kan ka kɛ a b'a fɔ ko minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ko minnu ni minnu kan ka kɛ kelen olu ka fara ɲɔgɔn kan ka fanga in bin donc Algérie ko oui a idée ka ɲi mais ko heure fili b'a la ko n'u nana ni olu ye sisan Mali bɛna fɔ ko Mali opposant ko Algérie territoire kɛmɛ olu ka siège ye donc k'u ka nin sigikafɔ in kɛ fɔlɔ k'a lajɛ quelle sera la réaction du gouvernement du Mali o de la ko Mali gouvernement de piégera ça fait sisan nɔ Algérie ye sigikafɔ min kɛra Algérie ouais yɔrɔ f'an bɔra n'a kuma ye k'u taara waritila la u ye otage in bilali waritila fɔlɔ o kɛr'o la terroristes ni maliyɛn dɔw de ɲɔgɔn sɔrɔ yen u kumara absolument o kuma kɛnɛ kan Algérie ko k'o sigikafɔ de kɛ k'a lajɛ ni Mali bɛna réagir cogo min na maintenant ni Mali y'o diya u bɛ sɔrɔ ka woyo ka jigin position tɔw la sisan parce que wari sɔrɔla o u y'a proposé u ye et puis diinɛmɔgɔ dɔ de y'a proposé u ye mɔgɔ minnu kan ka lié nin ko in na et puis ko wɛrɛw bɛ sen na n tɛna n da don min na même Bamako yan ko wɛrɛw bɛ sen na min tɛna n da don min na mɔgɔw bɛ na a ye tile fila in na aya an kana n da don foyi la weleli ni datuguni b'a ko la nin an k'a to Mali yɛrɛ ka bɔ ko dɔ kalama ten donc normalement u kan ka bɔ a kalama donc Algérie u ka position Mali ko la a filɛ nin ye u tilala k'u kanto que le peuple malien frère doit savoir que des décisions aussi malheureuses et aussi malvenues ont prouvé par le passé
que l'option militaire est la première menace à l'unité et à l'intégrité territoriale du Mali. Par le passé, du 2014 Tagalien. Moussa Magatalien. Donc, on a une camé qui est au Tchénambolo. Donc, on a un donc l'Algérie, quand le gouvernement du Mali dit que l'Algérie veut qu'une manœuvre d'hostilité en secret, ici, diplomatiquement, l'Algérie est en train de menacer l'unité et l'intégrité territoriale du Mali. Pourquoi? Parce que au venant, Djanfanta, quand Nini terroriste demain qu'à Mali du Kolo Yorodome. Donc, les mouvements. Ko en armée là, ko est filidé. On va continuer au filisrakan. Prolonger indûment la tragédie et les malheurs pour le Mali et pour le peuple malien frère. Donc, Mali menacé de ça. Algérie devait que Mali menacé ça. Oui, mon chi, Agnès Tasma Daoulou Tege. Auto, Lima Sikilimbe. Donc, chi, Momiuchi, Oravina, à Jokeneka. Maïnidi. Au-delà, Dambé Maldin fin d'année et Sigira kan Laje. Koni fanga de bignona oni fanga te nyogona c'est que duskolo sara oni fanga te nyogona ni Mali era de bignona ni Mali intégrité territoriale de bignona oni Mali ka souveraineté de bignona ni an dambe de bignona anga John Deyanti Malden Chiaye colonisateur ye sambisegin ke ama lafia klekele la révolte bobo min boro la avec enseigner université allez 6 ans pour la kala dans le monde résistance munu kera par les l'âge Omar Firoun y résistance minukewla Sikasso Samoriu au Tchafarinchiu de Jamana incono jusqu'à présent. Donc au-delà encore bobu encore Malidéon plateforme Malidéon Torola ni ala sona mamena nyoye jatemne la situation analysée et voir action du même c'est qu'à poser rapidement dans nous ko a jenine o abe beauma a balabalalen o abe beauma ambo ke faso de kama ambo ke an yɛrɛ ka dignité ni an ka avenir de kama ma shitna jamana in kɛ i sago ye k'i bi daji tu an kan an ti jɛn n'o ye mais yɔrɔ wagati to o weleli la fɔlɔ dɛ an bɛ ni ala sɔn an bɛ jateminɛ kɛ bi ni sini donc rapidement ka rayon dɔ boloda pour que an ka analyse kɛ joona au niveau de la commission qui a été mise en place pour qu'on a réfléchi quelles solutions mettre en place rapidement pour que une situation y combat. Maliens, quand on a fait un mouvement malien présent, Abdoul Niang, le journaliste du peuple, Wole Blando Bema, en a porte-parole no né mouvement Bel Jawara, quand fait mouvement malien, en quoi il que quand on a marché Algérie ambassade d'Alala, n'a marché Borama, le mouvement Tora 5 ans. Mouvement mon be nous be kofe nous be fait couser ni barala pour que Abdoul contacter ou be quand mouvement bel contacter wala ma ou ka femier anga page partenaire mon be na be ka vidéo sur luka ayo page mo kelingeli be contacter wolu be se ka ala do mouvement ko nala nala sur ma présent ka na wole bla sini ani sini ngene amina nyogoyen ni min borala ame malon wele ni Algérie ko kele anko fla ndako ko tan anko mukan nako fenfe anko ti terrorisme kuma mala galondo c'est l'Algérie qui est derrière tout ça, appuyé par l'OTAN. Mali Boraka, Mali gouvernement Boraka, transition Boraka, communiquer kono. Algérie autant de d'enfants, Djoumina, Kada Malika. Gouvernement ni décision taki, jo adjoro la anga la fia de kama. Amiga fo ni dugu inchira ni bien. Terrorisme peut bien abe Algérie armée ka sipleti poudi, Algérie ka armée ka sura sous de do. Wa Algérie population pan chamana me nyogon fait. Am très bien nous parce que ma mille ka fokolo be impôt taxi sara ka duga fama ma ko to ditero suma ko dabe duguti ma jenay donc bi on ne kan nyogon mine ani Algérie ka demunu be nous sona ni koyma anu très bien nyogon bolo ni be dansi anga bi walanda la